Summa alhamdulillah. An balima silamɛw, an bɛna an ka émission mandi daminɛ, n'o ye lɛriw ye. N'an k'an ka émission daminɛ, an b'an ka sɔli ɲuman kɛ fɔlɔ, n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima kulika wal qatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. Ala k'an bɛɛ lajɛlen don ala hɔrɔma na. O kɔfɛ, an kɛlen k'an ka émission daminɛ, yanni an k'a kɛ, an bɛ foli bila an ka sababu ɲuman ma, n'o ye an fa n'an baw ye, n'Ala sɔnna a ma, ani Zikiri Plus baarakɛla bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka foli bila Ala ka mɔgɔba dɔw ma, n'o ye Serifulakaw ni Kundalakaw ye, Ala sɔnna a ma, n'olu ye kira bɔnnaw ye. O kɔfɛ, an bɛna don nafa kɔnɔ, nafa mun bɛ yen n'Ala y'a kɛ, Ala ye dɔnni kunkurunin min kalifa Lamini Daw la, a b'a la ka baara minnu kɛ mɔgɔw ye fɛn dilantaw la, an bɛna don olu kɛcogo la, parce que mɔgɔ minnu b'an ka feere kɛ, bon, k'a jirala jira fɛn ninnu, ni mɔgɔ taara ta u bolo, a kɛcogo kuma dɔ la, ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sama sama na. Ɔ bon, parce que an ka appel ko ni an ka WhatsApp ko, a cayala, a bɛɛ tɛ ban ye quoi. Ɔ toujours n b'o de fɔ, n bɛna fɛn fɔ, fɛn minnu bɛ n ka ko kɔnɔ, k'a walawala mɔgɔw ye. Aa, a ka ca Ala fɛ, n'i kɔni ye fɛn ta, a kɛcogo fɔlen don ka ban, o bɛ sɔn hakili ɲuman na. Ou bien n'i y'a ta, n'i ma se ka ne sɔrɔ, ɔ n ka dépôt min bɛ a ka dugu la, n'o numéro b'i bolo, i bɛ se ka WhatsApp ci k'a bila o kɔnɔ, parce que numéro dɔ bɛ ne n'olu cɛ, o numéro tɛ ni mɔgɔ tɔw cɛ, parce que adamaden, ni mɔgɔ y'i ko k'a b'i dɛmɛ i ka baara la, ɔ a ka ca Ala fɛ, ale tigi ma ka f'i kɔ, i b'a fɔ tɔw bɛ f'i kɔ cogo min na. N'o tɛ, a bɛ na ni ko dɔ ye, a bɛ na ni namara ni ɲɔgɔn nɛgɛ baara kɔnɔ. Ɔ o de kama, an bɛna an da don ko caman na. Yann'o cɛ, an bɛ don an ka nafa kɔnɔ. Nafa ye jumɛn ye? Ɔ ni mɔgɔ bɛ sigi ka mun kɔnɔ, n'o ye fayida ye. Fayida jumɛn don? An ye fɛn minnu lajarabi k'a di mɔgɔw ma, an ye fɛn minnu k'an yɛrɛ ye. Ɔ an bɛna don jiri kɔnɔ, jiri min bɛ bi bi in na, n'ale bɛ denmisɛnnin bana ban. Denmisɛnnin bana jumɛn don? Kɔnɔdimi misɛnmanin denmisɛnnin na, hali maakɔrɔba la, parce que bi bi in na, an b'a la ka gɛrɛ kalo min na sisan, n'o ye sunkalo ye, i b'a sɔrɔ sun tigɛlen kɔfɛ, kɔnɔdimi misɛnmanin bɛ dɔw tɔɔrɔ dɔɔnin. Bon, n'a dun tɔɔrɔ ka se degré dɔ la, a bɛ sun farifa don i kan. Bon, n'o dun kɛla dɔrɔn, o ye bɔlen Ala ka sariya kɔnɔ. Ala k'an kisi k'an tanga. O ye jiri jumɛn de ye? O ye jiri ye, jiri min bɛ yen n'an b'a fɔ karikari bilenman, parce que karikari ye fila ye quoi, bilenman bɛ yen, n'Ala sɔnna a ma, jɛman bɛ yen. Bon, an b'a la ka kuma ni bilenman in de ye. Kɔnɔdimi misɛnmanin ye den minɛ, maakɔrɔba don, karikari bilenman, i jija i k'a balabala. Ni denmisɛnnin fitinin don, wɛri tilancɛ, nka ni maakɔrɔba don, hali n'a bɔlini kelen mini ti fɛn k'i la, i bɛ se k'a kɛ. Ale kɔni, i mana ale kɔni min kɔnɔdimi na, miniti 5, miniti 15, kɔnɔdimi misɛnmanin kɔni, o y'a bannen i farisogo la. O ye Ala ka latigɛ, Ala ye bonya min da jiri in kan furakɛli bolo ma. Bon, jiri kelen fana, an bɛna di gɛrɛsɛgɛ ko kan, parce que adamaden, i ka ɲinifɛn de y'i ka gɛrɛsɛgɛ. I bɛ baara min na, o sɔrɔli k'o kɛ ka sɔrɔ i ma bana, n'i y'o kɛ kɔni, ɔ mɔgɔw ko ten, mun tɛ arabu ye ko sɛgɛn fura ye jumɛn de ye? Ani wari tile, o ye wɔsiji de ye. Adamaden, n'i kɔni wɔsila baara kɔni na, i b'i jigi da sara kan. O ye sara jumɛn de ye? I bɛna kɛ ka mun kɛ k'i nafa? A bɛ se ka gɛrɛsɛgɛ de d'i ma i ka ɲinita la. Ɔ an tɛna bɔ jiri kelen in kɔnɔ, n'o ye karikari bilenman ye. N'i kɛla cɛ de ye, i b'ale kuru 3 de ɲini. N'Ala ni kira sɔnna a ma, i bɛ mun de kɛ? Dimanche dunya fɛ, yanni tile ka bin, i b'i jija, i bɛ koko 3 k'a la. Bon, n'i kɛla muso ye, dimanche dunya fɛ, yanni tile ka bin, i bɛ koko 4 k'a la. A ka ca Ala fɛ, o bɛ gɛrɛsɛgɛ dɔ d'i ma, gɛrɛsɛgɛ min bɛ yen n'a ka teli, n'a fanga ka bon. Bon, n'i bɛ fɛ fana k'i b'a ni laturu fara a kan, i b'i jija, dimanche dunya fɛ, i bɛ Alahu taala de sɛbɛn, i y'a faamu? Turabuden Alahu taala, i b'o de sɛbɛn, n'ale ye 1 1 2 2, i y'a faamu? Voilà, n'i ye ale yɛlɛma dɔrɔn, a bɛ nuhunkɔrɔ de di, i y'a faamu? Parce que ale fana ye turabuden, turabuden min n'a bɛ yɛlɛma. I bɛ Alahu taala den 100 de ci walan kan, i b'a ko, i b'a kɛ ka nasi ni fura in tobi k'a ko o cogo la. A ka ca Ala fɛ, Ala kalenkan minnu b'i ka ko kɔnɔ, i bɔra minnu kalama, i ma bɔ minnu kalama, Ala de ye e da wa, Ala de bɛ gɛrɛsɛgɛ sabati fana. Ala na hinɛ ni nɛɛma dɔ d'i ma i ka gɛrɛsɛgɛ ko la, k'a sɔrɔ a ma kɛ ka se karamɔgɔw ma. Ni an bɛ bɔ ka nin dɔnni ninnu di, ninnu ye dɔnni ye an ye minnu kɔrɔbɔ quoi. Ɔ kɔnɔna na toujours an bɛ ka gɛrɛ sunkalo fana na. Ɔ ka se ka kasabɔ sɔrɔ, kasabɔ jumɛn don? Ka kasabɔ sɔrɔ nafolo la k'i ka sunkalo musaka kɛ ka sɔrɔ i m'i bolo da Ala ka jɔn ye. Ala wari de d'a ka jɔnw ma, i b'i bolo ja minnu ye. Bon, o Ala kelen fana a tɛ sunɔgɔ, a tɛ sa, ale fana bɛ yen kudayi kudayi fo don min a bɛ se ka yɛlɛma di i yɛrɛ ma. Sumabɔ la i bɛ se ka sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔ deli ye n'ale ka hinɛ ye. An bɛn'o di an yɛrɛ ka jiri dɔnta kan. O ye jiri jumɛn de ye? Sun mana tigɛ, an bɛ jiri dɔ de kɛ k'an sun tigɛ. Ni bɛɛ b'a dɔn ko kangaliba, a bɛ se ka kɛ tɔgɔ wɛrɛ b'a la. Ɔ nka an bɛ tɔgɔ min dɔn a na bamanankan na, o ye nin de ye. I b'ale de jate furabulu, i b'a kɛ den joli de ye? I b'a furabulu jate 102. Bon, arabukan na n'i ko ɛlimalu, o bɛ bɛn 102 de ma. N'i y'a hindu bɔ, komi an ye geribu ye, an tɛ hindu dɔn kosɛbɛ, i b'o 102 in de bila daga kɔnɔ. N'a tobila, n'a mɔna, i b'i jija, n'i ye cɛ ye koko 3, n'i ye muso ye koko 4, n'i ka gɛrɛsɛgɛ ko ye, n'i ka wari sɔrɔli ye, a ka ca Ala fɛ kɔni, o kolenkɔrɔ kɔfɛ kɔni, i y'a faamu. Ɔ Ala ka nɛɛma dɔ b'i sɔrɔ wariko la mun bɛ se k'i mago dilan ka sɔrɔ a ma kɛ ni tɔɔrɔ ye. Bon, o ye fɛn fana, fɛn min n'an y'o sifilɛ fana, an ye tiɲɛ ye o la, wa an b'a dɔn fana o wulibali fana ye. Ɔ an bɛ bɔ k'o di adamadenw ma, adamadenw ka se k'o yɛrɛ dɛmɛ n'o ye, dɛmɛ dɛmɛ na ka se k'o kisi ka bɔ mɔgɔ deli ma. Ɔ n'Ala sɔnna ma, fayida 2 de tun b'an bolo dakuruɲɛ 2 la ka se ka da adamadenw tulo kan. Ɔ n'o bɔra yen sisan, an bɛna don an yɛrɛ ka baara kɛtaw kɔnɔ. Toujours safinɛ ko in kuma dogolen tɛ mɔgɔ si la. A fɔlɔ, n'i ye safinɛ in de sɔrɔ, i b'i ka haminanko 5 de fɔ a la. Haminanko 5 kɔrɔ, o ye jumɛn de ye? Bolonkɔni ye 5 ye, seli farida ye 5 ye. Ɔ a ka ca Ala fɛ, diɲɛ fana sigilen don kɔlɔn 5 de kan. Haminanko 5, n'i y'o fɔ a la, siritigɛla b'a la, maja b'a la, a bɛ sɔrɔ nati, parce que o fɛn fɛn bɛ yen n'an y'o labaara, dɔnni 5 bɛɛ b'ale kɔnɔ. Ɔ ni mɔgɔ min kɛra a ta fɛn ye, a kɛcogo de ye nin ye. N'i y'o kɛ, i b'i ko a la fo ka taa ban, a kana ko yɔrɔ nɔgɔlen na. Ɔ kɔfɛ, an bɛna se an ka masadaji ma. Masadaji, ale ye Musa daga de ye, sigi Musa daga, ni bɛɛ ko a ma ko labanso den, i y'a faamu, o daga de don. Ale fana, i b'ale, n'i y'ale sɔrɔ, i bɛ to ka dɔɔni kɛ ji de la, i b'i ko a la siɲɛ joli? Siɲɛ 8. Ko minnu tiɲɛlen don i ma, e de b'a dɔn, i y'a faamu, parce que diɲɛ ye filɛyɔrɔ 8 de ye. Nka n'Ala ye 4 nɔgɔya mɔgɔ min ye, i bɛ sutura ka sa ka sɔrɔ i ma malo, parce que juru bɛ se ka adamaden se maloya ma. Gɛlɛya kojugu dɔ fana bɛ adamaden se maloya ani labanko jugu ma. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma. I y'a faamu, ale ye koko 8 de ye. N'i y'o koko 8 kɛ k'o dafa, ɔ n'Ala sɔnna a ma, i yɛrɛ bɛna jateminɛ i ka kow kɔnɔ, ko minnu tiɲɛna, i mɛnna ko minnu nɔfɛ, n'a bɛ sɔrɔ, n'a tɛ sɔrɔ, parce que Ala k'ale o t'an ka baara ye. Bon, dɔnni ye kɔrɔbɔfɛn de ye. Bon, kɔnɔna na, n'an bɔra, an bɛna se an ka mɔgɔ jugu nasi in ma. Mɔgɔ jugu nasi in fana, an y'o bɔ kun jumɛn de kama? Parce que bi bi in na, adamaden juguya dɔ bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ hali sokɔnɔna tɛ, ka sɔrɔ hali baarakɔrɔ tɛ. Dɔ taara a ka dabali jugu don sira la, n'i yɛlɛla o kan, a bɛ se ka kɛ tɔɔrɔ y'i ma quoi. Bon, adamadenw, an b'a la ka ɲɔgɔn ka du ci ni nkalon ni namaraw de ye, f'an ka miiri k'a fɔ ko don dɔ bɛ yen mun tɛ bi ye, n'o lahara ye. Lahara ka surun, a ka jan. Adamaden, a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. N'a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, a ka ca Ala fɛ, tiɲɛ de bɛ laban. Ɔ mɔgɔ jugu nasi nin, e b'a ta de. N'i y'a ta, i b'a dɔ dɔɔni kɛ ji la, i b'i ko a la siɲɛ 3. Bon, mɔgɔ de ye juguya k'i la, o y'o tiɲɛlen ye. I donna mɔgɔ ka juguya la, o y'o tiɲɛlen ye. Nka kangari gɛlɛma jumɛn bɛ da i ye Lamini Daw yɛrɛ fɛ ka fara baara nin kan? I yɛrɛ kana kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ mɔgɔ juguya, mɔgɔ min bɛ a fɔ k'a bɛ baara jugu kɛ mɔgɔw kama. I mana baara jugu kɛ mɔgɔ mɔgɔ kama, a bɛ segin i ma dɛ. Yanni i bolo ka k'i kala ye, Lamini Daw bɛ mun ɲini i fɛ? I yɛrɛ k'i ŋaniya ɲɛ fɔlɔ yanni ka girin ka taa fɛn ta ka taa tiɲɛ i bolo. Aa, ko tiɲɛ na, karamɔgɔ kɔni, o bɛ se ko la, o bɛ nkalon tigɛ. Toujours n ka baara kɔnɔ, n b'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen, i b'i ŋaniya de ɲɛ ka da Ala ka alaya ye, ka da sababu la, parce que n b'o de fɔ, n ko mori tɛ Ala ye, mori tɛ kira ye, mori ye sababu de ye. Sababu jumɛn de don? Bɛɛ n'i ka ɲinifɛn de don. Mɔgɔ min i mana baara min ɲini k'i y'a ɲɛdɔn, a ka ca Ala fɛ i bɛ balo o de kan. A ka ca Ala fɛ, tiɲɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna o de la, diɲɛ kow bɛna sababu sababu de. O ye mɔgɔ jugu nasi in wɔɔrɔ ye. Bon, kɔfɛ, an nana jumɛn de bila baara in kɔnɔ tuguni? O ye cɛya fura muguma dɔ de ye. Ɔ cɛ minnu bɛ yen nɔ, ni olu ka teli, n'an k'o ma dunkɔrɔnin. Bon, ale kɔni, ale bɛ kɛ naji de la. I sera k'a kɛ naji la, i y'a jala 20, n'Ala sɔnna a ma, i bɛ se k'a jaabi sɔrɔ, parce que n y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ ye, i ka se ka fɛn yɛrɛ résultat sɔrɔ. N'i y'a 20 ka se tile 4 tile 3 ma, i y'a faamu, sukaro demi i b'o de kɛ mana na, i b'a gulon i yɛrɛ la. N'a ma se k'a jigin, i b'a dɔn k'a fɔ ko fura ko tiɲɛ don. I y'a faamu, an y'o lajarabi Bamakɔ kɔnɔ yan, o lajara o la diɲɛ fan caman caman, o confirmé. I y'a faamu, an tɛ kale an ka furaw kan. O kɔfɛ, dɔnni kɔnɔna na, an nana fɛn caman fana jateminɛ mɔgɔw da o cɛya fura ko fɛn fara a kan k'o tɛ se ka kɛ. Toujours ne Lamine Daw de b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ka ni miiri diɲɛ foyi la diɲɛlatigɛ la ko mun tɛ se ka kɛ. I b'a fɔ ne tɛ nin dɔn de, n'i ko i tɛ fɛn min dɔn, voilà. Ne tɛ kodɔnbaw ni cɛkɔrɔbaw ye mun fɔ, adamaden i bɛ miiri ko o ko la, i y'a faamu, miiriya la quoi. O yɔrɔ miiriya ye i b'a fɔ sogonkan diɲɛ kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ quoi. I m'a mɔgɔ ye, i bɛ se k'o de fɔ, parce que an nana tulu dɔ de dilan o la mun bɛ kɛ ka cɛya masaya. Ɔ, i yɛrɛ bɛ fɛ a ka kɛ hakɛ min ye, a ka ca Ala fɛ, n'i y'a kɛ, ni a sera o hakɛ ma, i b'a lajɔ. Nin bɛɛ kun ye adamadenw ka se k'o kisi ka bɔ tɔɔrɔkow ma. Bɔn, nin ko ninnu, an ye ninnu bila pere la, pere min n'a ka nɔgɔn, parce que adamaden jɔn tɛ se ka jɔn da k'a dilan ni wari ye. Ala de bɛ mɔgɔ da k'a dilan ni wari ye, nka a bɛ sɔrɔ sababu de kɔnɔ. Bon, sababu in fana kɔnɔ, f'i ka hinɛ mɔgɔ la, parce que dɔnni mun ni ne bala ka kuma a kan bi, Ala ka dima de don. Ni mɔgɔ de tun y'a di, n'a sɔrɔ a tigi y'a minɛ. Bon, mɔgɔ minnu fana dala ne na, ne bɛ fɛn nɔgɔya olu fana ye, parce que ne yɛrɛ kun tɛ taa fɛn min bɔ dingɛ kɔnɔ, i kan ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ a kɔnɔ. O kɔnɔna na, ka fara kɔnɔna joli furaw kan, an ye minnu bɔ, a bɛ sɔrɔ an ka yɔrɔ caman na. Bon, kɔfɛ fana, furudimi furaw, olu fana, an y'olu dɔ fana don baara senkɔrɔ. Bon, sisan baara min nana don baara in kɔnɔ sisan sisan, n'o kɛra ko kura ye, o ye jawusani de ye, n'an b'a fɔ o ma ko kungo bɛɛ ba, parce que ale ye Yunusa ka baara ye, baara dilanlen an fɛ. Kira don, kira min y'a yɛrɛ kun jalaki, n'o y'a bila jɛgɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ a tɛ fɛ ka don adamaden tɔ gasi la. I y'a faamu. Bon, ni ma fili, waajulikɛlaw kɔni ye nin tariku caman fɔ. I kɛla kalanbaa ye, i ma kɛ kalanbaa ye, o bɛɛ bɛ nin dɔn quoi. An y'o de dilan. Bon, jɛgɛ fara de bɛ kɛ ale la. An bɛ fɛ an ka bɔnni bɛ diɲɛ fan o fan, a dɔw yɛrɛ ci la ka taa. I y'a faamu, ni mɔgɔ min fana y'a ta, yamaruya b'i k'i bolo, i bɛ koko kelen pewu dɔrɔn de k'a la n'i ka ŋaniya ye, i bɛ parfum dɔ k'a la, i bɛ to k'a mun. A ka ca Ala fɛ, jɛgɛ fara ma da dɔn, mɔgɔ tɛ n'i ka sɔrɔ da dɔn. O ye Ala ka yamaruya fana ye. Ni Ala ko mun bɛ kɛ fana, o bɛ kɛ. O de nana don baara in kɔnɔ sisan, n'o ye baara kura ye, ni mɔgɔ kun tɛ mun dɔn quoi. Parce que toujours ne b'o de fɔ ne ka dɔnni kɔnɔ, ne ma lakalili mɛn mɔgɔ da ni fɛn fɛn ɲɛ ye, ko ne yɛrɛ ma fɛn fɛn tiɲɛ ye, ne t'a dilan, ne tɛ n ka wari don a la, kuma tɛ k'a di n balimaw ma k'o b'a ta k'a bɛ k'o tiɲɛ sababu ye. Toujours émission in sigila Ala kama wa, toujours an b'o Ala kama kelen de la. Ne tɛ dimitaw, o b'a nɔ na. I y'a faamu, filɛli fana, n'Ala sɔnna ma, buruju gosi, an y'a bila 2000 la. O bɛɛ kun ye mun ye? Adamadenw, i yɛrɛ ka se k'i ka ko taabolo dɔn. Ko taabolo jumɛn don? I ye fɛn min ye, n'i y'o dɔn, o b'i kisi karamɔgɔw ka ko caman ma o kan, parce que bi bi in na, dɔnni b'i fasa dingɛ kɔnɔ wa. Toujours n bɛ o ladilikan de di karamɔgɔw ni mɔgɔ ɲininaw ma. Adamaden, i tɛ fɛn min dɔn, ka na kuma a kan. E mɔgɔ ɲinina fana, ka na se karamɔgɔ ma, i b'a fɔ Ala don kelen wa. Ko mun bɛ yen nɔ, i jogo ye mun ye, i jogo tɛ mun ye, tiɲɛ fɔ karamɔgɔ ɲɛna. O kɔnɔna fana na, i k'i ŋaniya fana ɲɛ. I y'a faamu. Nka ne sera karamɔgɔ ma k'a ka dɔ ta tiɲɛ, o tigi yɛrɛ ka ɲuman ka bon e ka bɔkolo bɛɛ lajɛlen ye. Aa, a tɛ s'a kɔrɔ dɛ. N'a dun ma s'a kɔrɔ, i b'a ko karamɔgɔkɛ ma fɛn dɔn, k'a sɔrɔ o tɛ dɛ. Adamadenw, an ka girin ɲɔgɔn ye de. Dɔ ka sɔgɔmada wurudi kelen, o bɛ bɛn dɔ ka san kelen wurudi ma. Bon, a bɛɛ dun ye Ala wele wa, a bɛɛ dun ye Musa jaabi ye. I y'a faamu. Toujours adamadenw, a ye bali ka sarakati dɔw bɔ a yɛrɛ kunka ko la, ka Ala kuma kow kɛ ka se to a ye. Nin bɛɛ b'a to adamaden, i bɛ sijan ni kɛnɛya sɔrɔ i ka ko kɔnɔ, i bɛ labanko ɲuman sɔrɔ. N'Ala sɔnna ma, dakun damadamani de tun b'an da ka se mɔgɔw ma. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.